filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye tubabukalo ale tile 18 ye bi ye san 2026 février kalo an bɛ ale la sunkalo ale tile 11 o ye bi ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma fala ye bi tilegan in na jɛmukan ale tɔgɔ ye kɛnɛkan kɔnɔna na bi an bɛna kuma fɛn minnu kan bakuruba la olu de filɛ nin ye mali wolomasiri taba ɲɛmaa saba amerikɛnw y'olu saba ka bɔ diɲɛ sɔrɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na n'olu yɛrɛ ka sɔrɔ gɛlɛyaw kɔnɔna ka kɛ n'u ka trésor ye Sadio Kamara Alu Boyi Jara ka taa se Adama Bagayogo ma nin waati na gɛrɛntɛ tɛna ta ka se olu ma l'américain ka baara bɛ kɛ kira mun fɛ ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sɔrɔ ko ta na sira fɛ sanni feere ko ta na sira fɛ olu tɛna se ka degun sɔrɔ o la min ye sɔrɔsiw ye olu ka kalanyɔrɔ min bɛ Bafokaw fɛ denmisɛnnin minnu kan ka don 1900 kɔ olu donna min ye polisi ɲɛmaayaso kɔnɔna na sa n'o ye polisi yɛrɛ kɔnɔna ye minnu ye kalan kɛ yaasa u ka se u ka polisiya sɛbɛnkuraw sɔrɔ n'o ye sous-officiers ye fala ye olu fana ka jalaw dir'u ma o kɛra polisi ale baarakɛyɔrɔ ale ka kalanso kɔnɔna na Tomokɔrɔbugukaw fɛ yen minisiri min bɛ ji ni kuran kunna a taara ɲɛda ji baarakɛyɔrɔ kan n'o ye SOMAGEP ye yaasa baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na magɔɲɛ minnu bɛ yen k'olu latile yanni funteni ale cɛ seko ni dɔnko minisiri ni PNUD maaw ye ɲɔgɔn ye ka kɔɔri parata ka kɔɔri tɔnɔ sɔrɔ ka kɔɔri la baara an yɛrɛ fɛ yan fɛɛrɛ jɔnjɔn min sɔrɔla o la olu ni Mamu Dafe ye o kuma fɔ ni ala sɔnna ma kɔkan kibaruyaw fala yi amerikaw ye gwɛlɛ ci u ni israɛliyaw ka ɲɛsin Iran ma Iran kun sigilen don ni nin ye sabula n'i ye dɔgɔkun yɛrɛ daminɛ lajɛ fala yi kuma bɛɛ kɛra nin de ye seko ni dɔnko bankun ka bi an bɛna na min ye Sikasokaw olu ye baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu marabolo kɔnɔna na fala yi biennale ta ko san 2025 la ndulati kɛnɛ min tɔgɔ na Baba Alikayadu la min ye Sikaso tɔndenw sera ka min kɛ an n'o yira maaw la seko ni dɔnko an bɛ dusukasi kɛnɛ kan na fala yi min ye Bongana Mayiga ye san 83 ala ale ka kalifa minɛ na bi nɛgɛ kanɲɛ 5 waati n'o ye sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 5 ye 5 heures du matin min ye furakɛliso dɔ la an ka jamana kɔnɔna na fala yi an bɛ dugawu kɛ sa min ye Bongana Mayiga ye ala k'a dayɔrɔ suma n'ala sɔnna ma a ye baara minnu kɛ an n'an da don olu dɔw la an ka babu kɔnɔ nin ye an donkan ye bi tilegan in na an lamɛnbaw ni an filɛbaw ni an kanubaw ko aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Jaba Sidibe ni ale bɛ Salakaw ka sigi la an ka foli bɛ se ale ma monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Jalafarakaw ka maire ye Seydou Sako ale b'an dɛmɛ an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn o mana tɛmɛ ka bɔ yen Bayiba mairie du district kɔnɔna na ka Sori Kɛmɛso fo Amadu Gasama ale bɛ domaine kɔnɔ an tɛ ɲinɛ monsieur le ministre Cɔrɔnɔ Umaru Asi Jalo kɔrɔ les jeunes k'an ka foli bɛ s'a ma don o don lamɛnni ni bilasirali ko ɲuman na an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn fala yi américains ka trésor k'a ye ɲangini ta ka wuli mali wolomasiri taba saba kan an ka ministre d'état n'o ye wolomasiri taba yɛrɛ ka ministre Sadio Kamara ka taa se min ye Alu Boyi Jara ma min ye Adama Bagayogo ye américains ka sɔrɔ ministre so n'u ka bolofara min bɛ n'u b'u ni jamana wɛrɛw cɛ sira ɲɛnabɔ wariko ɲɛnabɔ n'o ye OFAC ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka département ye trésor tɔgɔ la sa ko ɲangini min kun taara ka ɲɛsin anw ka jamanaden saba ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka fɛɛrɛ min sigilen don n'o ye spécial design ye n'u b'a fɔ o ma ko SDN k'u ye anw ka maaw tɔgɔ sama ka b'o la fala ye bi in na min ye gɛrɛntɛ in wulili a b'a to maa minnu bɛ yen n'olu ni américains bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nansara jamanaw la Asie jamanaw la olu bɛɛ lajɛlen ka degun ta ka bɔ ni maa kofɔlen ninnu kan fala ye mun nana ni nin ko ye min ye nin maa saba ye a yirala sa k'a fɔ ko olu de kɔni ye Mali sɔnna gɛrɛ kosɛbɛ Irisi jamana na ka taa baara kɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadio Kamara u b'a fɔ ale ma sa ko maa min kunkololata bɛ baara kɛ kosɛbɛ min ye Alu Boyi ye ale kɔni ta ye pankurunkow ye kalan k'o dɔn k'a lakari
adama bagayogo maa caman t'ale dɔn sabula ale ka bugunatigɛw yɛrɛ tɛ ye kosɛbɛ nka maa min don a jɔyɔrɔ bonyana Mali dɔrɔn tɛ fala ye Libankaw fana ka maa kofɔlen dɔ bɛ a la n'o ye Dani Kuri ye Dani Kuri ale fana tɔgɔ samana ka bɔ sɛbɛn in kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ sa ni maa ninnu tɔgɔ min bɔlen filɛ ni Américains ka gɛrɛntɛ sɔrɔ nɔ na ka ɲɛsin sɔrɔko ma o b'a to diɲɛ seleke naani maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ sanni kɛ ni dolari ye ni ninnu ye baara fɛn fɛn kɛ ye u ka a kimɛ ka sɔn a ma maa kofɔlen ninnu yɛrɛ an fɛ yan fala ye u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wolomasiri tabaw ka gun ka kɛ n'u ka baara n'u ka sigiyɔrɔw ye kuma tɛ kɔsa in na gouvernement yɛlɛma min kɛra o ye dɔ fara Sadio yɛrɛ jɔyɔrɔ kan ale kɛra ministre d'État ye wolomasiri tabaw ka ministre fana don maa min don fɔranjɛla fanga yɛrɛ sigili kungun kɔnɔna na jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɔrɔdasi min don fala ye tiɲɛ yɛrɛ la ani Irisilakaw bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ baaraba caman bɛ yen fo ka kɛlɛdagaw sigili baaraw kɛ ka walankatali kɛ ka na ni Irisilakaw ka sɔrɔdasiw ye an fɛ yan Sadio a ka wulikajɔ bonyana o la Alu Boyita o ye pankuruko ye sabula pankuru baara yɛrɛ kɛli farafinna kɔnɔ bi n'i ye maa naani ta ale bɛ olu camancɛ la maa min don a jɔyɔrɔ yɛrɛ ka bon diɲɛ seleke naani yɛrɛ pankurubolilaw la sɔrɔdasiw ka gun kan bi o de la sa Américains yɛrɛ kɔni tun b'a faamu k'a fɔ a b'olu dɔn olu dɔngalakari a bɛ se cogo di k'a fɔ ko Mali o ka t'i ka sugu bɛɛ lajɛlen ta ka di fala ye kɔsa in na Américains ye taa ni ka segin caman kɛ an ye kibaruyaw sɔrɔ sa k'a fɔ ko nin lawulili in kɔni kun ɲinina an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko n'a ma ɲɛ k'an n'u bɛ sigi ka kuma u ka sɔn ka nin gɛrɛntɛ wuli ka bɔ an ka nin maa ninnu kan yaasa kumaɲɔgɔnya tɔ na sigi waati nataw kɔnɔna na n'Ala n'a kira sɔnna a ma min ye nin ko tɔ ye an n'an lajɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye don n'a nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni maa saba bɛɛ lajɛlen bi na jɔyɔrɔba bɛ u bolo wolomasiri tabaw ka gun kan wa min ye Mali yɛrɛ ka baaraba fɛn bɛɛ bɛ kɛ bi na fala ye u sen bɛ a bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra yan an bɛ taa Wagadugukaw fɛ yen AES minisiri minnu bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan minnu fana bɛ yen n'olu bɛ jamanaw ni jamanaw tɛ siran ɲɛnabɔ baara kɛ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye tile fila baara la tile fila baara in a kun sigira mun kama ka fɛɛrɛ ni dabali sigi lakanako ta nasira fɛ min ye yiriwaliko ta nasira jamanaw tɛ siran ɲɛnabɔliko ta nasira yaasa ka se ka kumakan kelen ta k'o fɔ k'o kɛ sɛbɛn ye k'o di ɲɛmaaw ma u k'u sinsin o kan ka baara kɛ n'o ye ka kɔn minisiri ninnu ɲɛ sa min ye jamana maa mafalenw ye olu tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka larawulili kɛ ka sɛbɛn ninnu kunfɔlɔw k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ jamanaw ye min bila ka na mun bɛ se ka ta nin na mun bɛ nin na n'o bɛ jamana wɛrɛ ta la k'o bɛɛ di minisiriw ma sisan minisiriw kɔni ye baarakɛ bolo sɛbɛn min kan ka di kapitɛni Ibe ma u y'o di a tɔ tora sa jamanakuntigi olu ka yamaruya di min ye lajɛ in senfɛ Wagadugukaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ min ye lasigiden ninnu ye ni jamana baarakɛla ninnu ani minisiri ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛnna kan ka kɔnni kɛ ka ɲɛsin maa minnu b'a fɛ ka Burukina jamana ale kun dafiri maa minnu fana ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Niger pankurutigi kɛnɛma k'olu fana kɔn Mali yɛrɛ kɔnɔna bi wulikajɔ min bɛ sa ka se ka Mali lonbolanba k'o fana kɔn min ye wolomasiri tabaw ka minisiriw ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan u y'u da don olu la baara bɛna kɛ cogo min fala ye ni jamana ɲɛmaaw jira ni sɛbɛn in ye a na sɔrɔ ka dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye nka o kɔni u sinsin min kan bɛn ka kɛ jamanaw cɛ siran ɲɛnabɔ baaraw ka kɛ kuntilenna kelen kɔnɔna na sɔrɔdasiw ka baara ka kɛ kuntilenna kelen kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri ni yiriwali baara olu ka kɛ kuntilenna kelen kɔnɔna na i n'a fɔ o tun ye u kalikan kɛ cogo min na nka a la kurakurali baara minnu n'olu kɛra san kelen kɔnɔ Asimi fɛ n'o belebeleba dɔw jiri turu la Ibrahim Traoré bɛ se cogo min na k'o sinsin u y'olu dankɛnɛmaya ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnba kelen ye ni Ala sɔnna a ma o na sa maaw tulo kan fala ye diɲɛ seleke naani kɛnɛyaso ka bolofara min bɛ farafinna o jɛyɛrɛ kɔnɔna na sa olu kun y'u ka lajɛ 75 kɛ a nana sa k'a fɔ maa min tun bɛ ɲɛmaaya la ale kɔni ka baaraw nana jɔ sira la min ye jamana 47 min bɛ jɛkulu in kɔnɔna na olu y'a ye sa ko Mali kɔni komi ɲɛmaaya danganya tun bɛ ale bolo ale ka o maa kofɔlen ka jɔyɔrɔ ta farafinna bɛɛ lajɛlen kumada ka kɛ o ye o la sa anw ka jamana minisiri n'o ye colonel major Asaba Jalo Ture fala ye bi na ale de taara ka nin baara in kɛ Asaba Jalo kabini a nana kɛnɛyako kɔnɔna na baara mun b'a bolo dɔgɔtɔrɔso bɛ se ka kɛ cogo min na baarakɛyɔrɔ ɲɛnɛmaw ye degun bɛ yen o ye tiɲɛ ye majɛw bɛ yen o ye tiɲɛ ye maa caman bɛ yen bi n'o taara dɔgɔtɔrɔso la o b'a jira k'a fɔ ko waleya dɔ bɛ ta ka ɲɛsin u ma ale yɛrɛ ni dɔgɔtɔrɔso ka lafasajɛkulu dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka se ka baaraw kɛ jamanakuntigi fana ye fɛɛrɛ ta sa an ka dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen bi fala ye olu la kurakurayali baaraw maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔw bila nin bɛɛ lajɛlen min ye Asaba Jalo ye a na nin k'a ka sinsin bere ye yaasa farafinna bɛɛ lajɛlen kumada bɛna kɛ Mali min ye diɲɛ seleke naani kɛnɛyaso kɔnɔna na fala ye o baara fana ka se ka k'a fɛ san kelen kɔnɔna na
ama fasa ko colonel major nyena ko felicitation alisa ga do fara chesri ni timinanja kan bara ke to nyuma ina fa ya ke to mina ka to jamana kuntigi reka bara misona no o ye evru social ye falai ako nyana fana sigi senga farafina ani jebela jile to kala ya sa mali anjoro bisa ga nyeto mina OMS Afrique ale konna na minye deme sra na sra fe falai sale ngura kuluju mau sente ale deme ta ga nyeshi uluma deme mbora uka nyama yoro ne malik jawiye ale koni ayina ka chedo fe sa ku ka wuli ka joge ka tu sendo mi sale ngura kulujula ubolola ngulumata uni minon chama taranga o yere ko minan nununte wari nununte dumuni nununte falai mani viane adamadiya mimbe uni nyanche o kama atsega nye chuga shila ko sente ki sigi nimbela jilenga ke kuma dementa ka di uluma ministru ga wuli ka jo konna na ministri chamo Traoré ni ale Qur'ani ji ministri falai ji barake oro atari nyera yenga o nyama be mami mbolo ni wati na sa o Fatmata Siragata Traoré na lebe bokum la ka sigila ay nyofoli ke ministri ye bara mwe abolo wuli ka jo munumbe kumanyo nyami mbani barake law ni nyanche o ko sa minye ji yere barake oro no so baje biye o de mejekulu ni banmange munumbe ulu dado kuma na ulu fana temelen ko sa ministri yere ayira sa ku ka do fara alsa chesri ni wuli ka jo ni timinanja kan bara ke tugo nyuma o ka se ka do faro ka tugo mina ministri ko ni utlola so mi ka fo funeli la hauta min na to fleni ye o ka jisra o laje jitme yoro o laje jibe dla yoro mununa ani jibara munumbe kulu bela jile sigi sengelenga sungalo ina fana o ka fere ni dabali bela jile tigesa ya sa ji ko ni akana onda fanga do gale do falai yoro do la fana ti soro de do bu sigi de falai ka kono shuni tle bu sigi ka kono o ko mi ambalma musoy kaka haklu tola ministre de fana kana bali falai amana terike do fana ga wuli ki jo ara kata yoro ulaje chioni no ba hunfe ani akalo woro ayen suma zebu mawolo maseka na alaja alibi aha atinga tigalo no ngadala ya ni akalo woro yi anyuga nyema ya soba ere wele falai munu me bulu farawla ya kulu wele fo kalo woro alisa jibe ga shuru umana alaje de otima wareta o ya onyere tai o ba onyere dala ya suni tle alisa bia no no na asoro ya aha anwo fu nyina anwo ni wele ka chi uga nyema bema ajachi ubema ka video chu ubema mashima wuli kana alaje fo sisa jime ga shuru ministry na resra ga haglu to la fona kai falai ko totally station kulu sana NDC fana ye fere kura mun sigi senga amin suna de falai ja obutigi nunu ngona nai lobby fere NDC ko ka damine bila ulu station bisegi munun ta ubolo nulumna na baraka no ye dloti fere tuguni dlo fere ro kata dlo fere yoro da dumuni fem senu nunu anu fere lo katai nga masi kana akorobore uko ni minena la aiwa nyangini mino ga ka obetai kan sabula ulu yere bulu minye dlo fere ro manga ke sanso okonnai wali anungu mesena bila kote na mborai kalande muni kalange brevet de technicien ko hukumu konana sani brevet d'armée hukumu konana no ye brevet numéro 1 BA1 BA2 falai olu bela jelenga kalan boko sabana police la kaw fe sabula kawni polisu nana sura suga gunga falai fo kalan fana ka kukuna sura sia srafe ani police ya srafe ola sa nin kalo tle mugan wolonvla kunungo école de police la sa boko sabana olu kera no ye brevet d'armée numéro 1 BA1 o kalan bela jele kunchera police nyama ba no ye inspecteur général de police isukone alere tume ko in kene kay contrôleur général de police isukone alere tume kene kay falai anaka danga ani mi contrôleur principal Oumar Damele na ye police ka directeur général ka uga kalanso direct uga kalanso police ka kalanyoro o directeur ye ale koni ye mata sa ko ni kalamlo min fleni na kunchele fleni ye abetalike uka tabiya unu ka tabolo la ya sami ye sous-officier ye ulu fana ka se ka family ke doga fara doga jalaka ka tanya ko sinsi uye ame wali amina bi falai police surasi wulu masri tabaw bela jele ye kelenye minye contrôleur général de police Youssou Kone na le police directeur bay akoni fere ni jatemine bay falai ni bela jele ke kune sa minye police ke ikado ngafo bi kini finitugu bela jele ye kelenye na umanye ko be ke wulu masri tabaw be bara munu ngani marama fe onye falai fo ka nyefiye bara ketugo ka nyefiye
chaîne de commandement n'o ye jɔyɔrɔ ko ye o ka ɲɛf'i ye yɛlɛma mun donnen no wolomasiri taba ka gun ka bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o fana ka ɲɛf'i ye o fana kɛrɛfɛ Yusu Kone ko min ye polisiya yɛrɛ gundow ye polisiya taabolo ale ni bandiw ni sow ni bingalikɛlaw kunbɛli cogow Falaye o fana ye polisi fɛɛrɛ ye o fana kalanw kɛr'u kunna nin bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛ mɔlen ka ban pewu a yira sa k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye Falaye maa 294 olu ye sous-officiers ye musolakaw olu ye 48 ye a la Falaye u bɛɛ lajɛlen BA1 nin ye a kalan bannen ye kalo 3 kɔnɔna na Falaye kalan in kɛra fanfilama ye fan fɔlɔ kɔni kun ye wolomasiri taba n'o ye gendarmew ni polisiw ni gardiw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen olu ka baara kɛcogo k'o ɲɛf'u ye sabula u yɛrɛ kɛr'o ye ka ban a tɔ filanan o kɛra polisiw ka taa ye Falaye ko bolinjɛ tun b'a la dɛ anw b'o kuru tigɛ sunkalo in na komi a banna ka sunkalo yɛrɛ masaw o la sa polisi directeur k'u ma bi u k'a bila u kun na ko jamana mago bɛ se ka s'u ma yɔrɔ bɛɛ fɛɛrɛ minnu ni dɔnniya minnu n'u filɛ nin k'olu sɔrɔ nin ye u k'u labɛn a lawaleyali kama jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sabula sisan u yɛrɛ kɛra sous-officiers ye Falaye jalatigi danga jɔyɔrɔ o b'u bolo bi maa min y'an bɛɛ lajɛlen da nin kalan in senfɛ Falaye ale ka kuru o kɛra 17 buruburu 34 mugan sanfɛ kalanden tɔ bɛɛ lajɛlen fana ka jɔnjɔn dira ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jɔyɔrɔ ko ye ko o ɲɛna directeur n'o ye polisi directeur général ye a ko a tɛ se ka bɔ kuma na fiyewu n'a m'u ka ministre fo n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedi nin ye a ka wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigiliw ye ka se k'a to bi nin baara in ka se ka kɛ maa minnu fana ye kalan kɛ denmisɛn ninnu kunna n'o ye polisiw ye Falaye ko k'u yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔw ka hakilina ɲuman n'u ka kalan kɛcogo ɲuman na dɔgɔtɔrɔlaka minnu y'an bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi an ka kɛnɛya ka to ani tobilikɛlaw ko k'u bɛɛ lajɛlen fo polisi yɛrɛ direction a n'a ka kalanso maaw min ye directeur ye ko k'a bɛɛ lajɛlen fo cɛsiri ni wulikajɔ k'u k'aw fara u boloda la sabula sisan ninnu bɛna bila ka taa kɛlɛdagaw la han Falaye n'i ye diplôme sɔrɔ i t'i da so kɔni o centre fana a fana bɛna na sisan sa maa wɛrɛw fana bisimila tuguni minnu fana kan ka kalan in fana ta ko filanan fana kɛ tuguni Falaye o na kɛ a bɔ ko 4nan ye min ye 3nan ale tɛmɛnen kɔfɛ baara kun cɛra bɛn ni kelenya ni hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ a daminɛna cogo min na polisi direction kɔnɔna na maa min ye sɛbɛn fa siri o ye Compol Berté ye k'an b'a yɛrɛ fo direction générale ka kunnafonidila k'an ka foli bɛ s'a ma n'an bɔr'o la an bɛ taa SNJ la Bafokaw fɛ yen Falaye min ye maa minnu ye faso baara sɔrɔ n'u kan ka taa sɔrɔsiya kalandege kɛ yan'u ka taa u ka baarakɛyɔrɔw la maa 1930 bɛɛ lajɛlen dafara Abdul Kasim Ibrahim Fɔma an yɛrɛ tɔma ministre bɛ sifu ni maanifinya ani adamadenya kalanni kow kunna Falaye ale taara n'u bɛɛ lajɛlen alamisa don février kalo tile 29 26 o la sa bɛɛ lajɛlen dafalen Bafo tuma min nin na kɛ a cɛden dongo 7nan ye a fana kɛrɛfɛ ministre min tun bɛ yen o ye Fasun Kulubali ye ministre min bɛ baarakɛlaw ka ko kunna yaasa ka se ka kɛ ko in a ka kɛ ale yɛrɛ fana ɲɛna Falaye o la sa min ye kɛnɛ kan ye maa 1930 bɛɛ lajɛlen nana ko ye Falaye kalanden ninnu nana ka na jɔ min ye Caw Bafo commandant Dominique Ɲɛkɔrɔ ale de kɔni n'i kɔni bɛ taa Dominique sɔrɔ i ɲɛ yɛrɛ Falaye ale de filɛ nin ne commandant Dominique Kone ye maa bɛ taa ko SNJ i bɛ tɛmɛ ale de ka yamaruya kɔnɔna wa min ye sergent chef Sanogo ninnu olu fana bɛ yen ani Bafo Jeliba Kuyate olu bɛɛ fana bɛ Falaye ani anw tɔw an bɛɛ lajɛlen bɛ maa min ka yamaruya kɔnɔna na ye o ye colonel Gawusu So ye sabula kalanso de b'a kɔnɔna na ye nka kalanso bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa o ye colonel Gawusu So de ye an b'a fana fo a ko ne ma ko sunkalo ko t'a la dɛ k'u nana u b'u kɛ baara kan wa u taara nin y'a daminɛlen de ye fana fɛɛrɛ minnu kɔni bɛ se ka sigi sen kan i ka se k'i ka bato kɛ olu bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka bato bɛ kɛ i bɛ bonya i ka bato hukumu kɔnɔna na n'Ala sɔnn'a ma ni sunkalo banna mon colonel anw bɛ taa nka anw bɛ taa reportage la an tɛ taa to yen dɛ a ka taa a ka daba in dugu an da la ko bɔda tɛ yen anw bɛ bɔ dɛ Falaye i ɲɛ tɛ ninnu nisɔndiyalen na tan walayi n'an taar'u sɔrɔ u ɲɛda lajɛ ka ɲɛ bi dɛ n'an taar'u sɔrɔ yen i bɛ fili u ma kalan bɛ tali kɛ mun na adamadenya fɔlɔ Falaye
maanifinya an yɛrɛ ka tabiyaw an ka kow faamuya cogo an ka adamadenya kɛcogo u b'o kalan k'u kunna kalan wɛrɛ min bɛ k'u kunna o ye jamana yɛrɛ baarakɛyɔrɔ kalan kɛcogo ye ani jamana ka hakɛw ni jamana ka sɔrɔw ni jamana ka kow bɛ cogo di u b'o ɲɛfɔ u ye a tɔ o ye maramafɛn ye k'o ɲini k'o dɔn k'o ci ka se ka i yɛrɛ makaran ka se ka maa wɛrɛ makaran min ye baara in bɛɛ lajɛlen alo ko bɛɛ lajɛlen bɛ commandant Dominique bolo i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min ninnu fana bɛ taa sa kalo 6 n'u tilara tuma min olu bɛ sɔrɔ ka bɔ maa kura wɛrɛw olu bɛ don an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don seko ani dɔnko kɔnɔna na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Lai an tɛ se k'an pan bafo kunna fiyewu n'an ma ezo maaw fo Falaye n'i bɛ bɔ Segu k'i kunda Marakala kan i bɛ se ezo de fɔlɔ ma n'o ye école de sous-officier ye i bɛ sɔrɔ ka na se bafo kan ma nka n'i bɛ bɔ Marakala ka na k'i b'i kunda Segu ka Falaye i bɛ se bafo de ma fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka na se ezo ma ezo ɲɛma o ye colonel Sirila min ye bamanan k'a Tarawele an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn yen kɔni ye sɔrɔdasiw de ye aw tɛ taa ye dɛ. Civil cita ye ngoni sɔrɔdasiw de parce que ale ye école de sous-officier de i b'a fɛ ka taa dɔ fara i ka jala kan san kelen n'ale fana y'i sɔrɔ yen i n'a tɔ faamuya ye nka yen fana sisan u ye yen kɔnɔna dilan Falaye k'a fɛrɛ amphi belebele b'a kɔnɔ min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ tun bɛ degun minnu sɔrɔ fɔlɔ olu caman bɔra la baara kɛcogo a bɛɛ lajɛlen falenna nka min ye a ɲɛmayaba o ye colonel Sirila min Tarawele an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ezo ale kɔnɔna na i n'a fɔ so Gawusu ale ye bafo ta ye cogo min na seko ni dɔnko minisiri ale ye seko ni dɔnko baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan festival tigiw min ye centre culturel tigiw ye n'o ye seko ni dɔnko tigilamaw ye k'u bɛɛ lajɛlen wele ko n'a sɔrɔ san ko a yirala k'a fɔ ko san 2025 k'o kɛra seko ni dɔnko san ye ɲinan ta ye kalan ani seko ni dɔnko ye san 2025 26 san 2027 Falaye k'o bɛɛ lajɛlen bilara o hukumu kɔnɔna na ale ko sa ko danfɛnw sera falen ye ten baara minnu kɛra o kɔnɔna na olu dɔw kan ka ye seko ni dɔnko ni dunanjigiso ko ta na sira fɛ an ka jamana kɔnɔ ani yɔrɔbaw o la sa maa minnu bɛ nin baara kɛ a ka kan u k'u baara bolo falen an ka bɔ zanni kelen kelen na an ka kuma ɲɔgɔn fɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na o la festivalw sigicogo ɲɔgɔn kan o na ɲɛfɔ yanni nin kɛnɛ in ka sigi maa ma falenw tun farala ɲɔgɔn kan ka se ka baaraba sigi sen kan yaasa ko ninnu ka kɛ ɲɔgɔn faamu ni ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na o la sa baara bɛna taa kuncɛ ni mun ye sɛbɛn min ni maaw bɛn'a kan ko ka min bila min ɲɛ a na kɛ o cogoya la baaraw na kɛ o kɛcogo la maa si sen tɛ yɛlɛ maa ka festival ko la Falaye a waati ko la tuguni fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ bɛ bɔ a la wa a b'a to minisiriso yɛrɛ bɛ lafiya n'o tɛ waati dɔ la minisiriso mɔgɔ bɛɛ bɛ taa mission na saa kɔnɔ saa kuru kaara dɔ bɛ na dɔ bɛ taa dɔ bɛ na dɔ bɛ taa bɛɛ ye festival ye yaasa olu fana ka se ka lafiya n'aw b'a fɛ ka minisiri ye f'a ka kɛ a ka don bɛrɛ la u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ maaw bɛ se ka waati sɔrɔ cogo min na ka taa ɲɛnɛmaw ni ka don olu la anw minnu ta ye njiniw ye an ka taa an fara kualew ka Falaye o fana b'a ko ja n'Ala sɔnna a ma baara mana kuncɛ n'u bɛnna sɛbɛnkura mun kan o na kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye minisiri Mamu Dafe a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la Falaye diɲɛseleke naani ka tɔma min bɛ yen n'a fɔ ma ko PNUD n'o bɛ yiriwali baaraw kɛ olu ka maa kofɔlen ma an fɛ yan o ye Male Diop ye ale n'a baarakɛɲɔgɔn olu bisimilara Mamu Dafe fɛ kunnasini ko kuma ye tali kɛ mun na an ka kɔɔri nafa bɛ se ka kɛ mun ye olu bolo PNUD y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan o fɛɛrɛ min bɛ san kelen ma a kɛkun ye sa kɔɔri yɛrɛ nafa ka se ka bɔ yan kɔɔri paratalaw kɔɔri baarakɛlaw kɔɔri tɔmɔnnaw min ye ka kɔɔri yɛlɛma k'a kɛ fini ye Falaye
an ka jamanadenw bɛ se ka fɛn sɔrɔ o la cogo min na k'u to jamana yɛrɛ kɔnɔ yan musow olu jɔyɔrɔ ka bonya ko la ni denmisɛnninw olu ka se ka kɔɔri tɔnɔ dun an fɛ yan ka se ka baara kɛ la ni bayɛlɛmali ye PNUD ko k'ale nana n'o fɛɛrɛ ye san kelen kɔnɔna na musaka bɛ u bolo ka ban Mahamudu Dafo ko k'u bisimila baara kan ka kɛ cogo min na u y'o hakilila falenw di ɲɔgɔn ma ni Ala sɔnna a ma ni baara in daminɛna minisiriso maaw na ɲɛfɔli kɛ maaw ye PNUD maaw kɔni ko k'u nisɔndiyara sabula o nana sɔrɔ minisiriso yɛrɛ labɛnnen don k'u kɔnɔ fɛɛrɛw b'a bolo baara kɛcogo ɲuman na maaw sugandili la ni ko in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka kɔɔri fan dɔ o ka se ka kɛ ka baara kɛ an fɛ yan fala n'an bɔr'o la an bɛ taa diɲɛ seleke naani kɔnɔna na sɔgɔmada in na min ye Amérique ni Israël ye olu solila ka Israël ka min ye Iran k'ale kɔni mugujugu kɛru ale ma fala ye waleya in kɛlen an ye kibaruyaw lajɛ an y'a ye k'a fɔ min ye Israël ale jamana ɲɛmaaw olu ma kɔn ka kuma maa minnu bɛ kumana sa o kɛra Irankaw ka télévision soba maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka yɔrɔ caman kɔni mugujugu kɛruna o ma o de kɔfɛ sa min ye Israëlɛnw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye wulikajɔ in bolo dɔgɔda sa k'a tɔgɔ kɛ ko waraba ka ŋunani k'u bɛna gosili caman kɛ fɛn minnu bɛ yen bi ni min ye Iran ye n'a kɛlen don k'i kuru o kan olu ye olu yɔrɔw de kɛru Irankaw yɛrɛ fɛ u yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ u ka yɔrɔ caman bɛ yen ni wolomasiri tabaw sigiyɔrɔ ye o ye min ye Américains ye k'u ka kow ɲɛsinna olu ma min ye jamana yɛrɛ gouvernement ka baarakɛyɔrɔ ye o ɲɛsinna o ma dugu damadɔ b'u fɛ yen u ka kɛruni sera olu ma Kuma b'o la Espagne b'o la min ye Kermanshah ka taa se Karaj ma ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen Irankaw yɛrɛ ka kunnafonidilaw ko k'u ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen gosi gouvernement fana ka baarakɛyɔrɔba minnu bɛ u fɛ yen u ka mugujugu sera olu ma u ka télévision soba maaw yɛrɛ y'o fɔ k'o bɔgɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye Tehran kɔnɔna na n'o y'u ka faaba ye wulikajɔ in kɔni a sera yɔrɔ minnu ma sa Américains yɛrɛ ka fɔ la u tun y'a kɛ sa yaasa ka se ka yɔrɔ damadɔ sɔrɔ u y'a yira sa k'u ka jate la n'o ye Américains ka jate ye ko in tɛna kɛ ko mɛnta ye fala ye olu ka jate la tile 5 baara do yɔrɔba minnu bɛ u b'olu gosi u na tɛmɛ n'u senw ye nka min ye u kun tɛ min kalama sɔgɔmada in na baara in kɛlen Iran fana ye kɔtɔrɔma bɔli kɛ misili minnu b'a bolo n'o ye misili balisigiw ye ale fana y'olu kerew ka dɔw bila ka taa Israɛlikaw ka fan fɛ u yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ ko Américains ka daga bɛ yɔrɔ min na u ye dɔw fana fili ka taa ye min ye u ka domu fɛri ye sa u y'o kɔni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakana nin waati in na waati min na an bɛ don min ye Israël premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye ale ye video de kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira sa k'a fɔ ko olu ni États-Unis de jɛra bi sɔgɔmada in na ka Irankaw k'olu dasi ni mugujugu ye ko waleya in k'u y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ko wa k'a tɔgɔ ye fana ko min ye waraba ka ŋunani Benjamin Netanyahu y'a yira sa k'a fɔ k'a ɲɛsinnen don yɔrɔ ma yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni Iran kɛlen don k'i fasa ja kaki ko maa ti don o kɔnɔ maa ti taa yen lajɛ min ye nucléaire ye ko o b'a bolo yɔrɔ minnu na gosili ninnu u y'a yira sa ko lasirani gosiliw don ani ka kangarida gosiliw don k'a kɛ kun ye o ye a nɔgɔnin fɛ Alimanw ka lasigiden minnu bɛ yen ani Alimanw ka jamanaden minnu bɛ yen u y'a yira sa k'olu ka yɔrɔ bila fala ye o waati kelen na Américains fana y'a yira sa u ka maa minnu bɛ yen ni nafaba t'olu la Israɛlɛnkaw fɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen ka waa wɛrɛ u ka dugu in u k'a ye k'a to yen pewu sibiridonya in na fala ye an bɛ se k'a fɔ kɛrɛfɛ kɛlɛ min tun bɛ ka kɛ ani dajukɔrɔ kɛlɛ tun bɛ ka fɔ Américains fɛ nin y'a bannen ye min ye Israël faaba ye Tel Aviv olu fana bibilama in bɛ k'a ɲini sa ka se ka nin nucléaire ko min bɛ Iran bolo n'u bɛ k'o kuma fɔ su ni tile ko nin y'a kɛlɛ danganɛmayalen ye wa ko bɛɛ bɛ se ka min bila i kun na Américains ni Israëlɛnw kɔni ye jate kɛ sa kalo caman ka nin ko in labɛn min ye dɔgɔkun 2 tɛmɛnen na ko lasigiden so caman y'a yira k'a fɔ a ka mɔgɔw ma na k'u ka bɔ yɔrɔ ninnu na ka kɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 10 ye bi fala ye pankuru minnu tun bɛ yen n'olu tun kan ka wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iran Israël Liban Jordanie olu bɛɛ lajɛlen pankuru olu caman jɔra min ye British Airways ye Lufthansa n'o ye Alimanw ka pankuru jigin ani Air Indiana olu bɛɛ lajɛlen ka panu ban pewu taji feere yɔrɔ minnu fana bɛ yen bi n'olu ye taji feere yɔrɔbaw ye olu caman jɔrɔlen don nin ko in na ko n'o y'a sɔrɔ Américains ko tile 5 tile 2 ko do fala ye ko maa si tɛ balawu da yɔrɔ dɔn k'an ka dugawu kɛ sa Ala ka nin ko in a ka se ka ban fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen a ka kɛ sigikafɔ ye ko nka ko sigikafɔ bɛ gɛlɛya sabula min ye Américains ye olu b'a dɔn k'a fɔ min bɛna ta ka ɲɛsin Israël ma o la nin waati na ale bɛ k'u ka mɔgɔw ko fɔ sa k'olu ka dugu in bila pewu u ka bɔ yen pewu sabula k'u b'a dɔn k'a fɔ ko min ye gosili o gosili ni Iran bɛna se k'o kɛ nɔgɔnin fɛ n'a bɛ digi maa la kosɛbɛ k'o ye Israël ye Israël fana ko kɔnɔna na o fana ye fɛɛrɛw caman tigɛ sen ka labɛn kɛ i n'a fɔ ka premier ministre yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u kɛlen don ka fɛɛrɛw tigɛ nka min ye Iran kɔnɔko kɔni dɔɔnin tɛ
fɛɛrɛ minnu bɛ olu bolo k'olu de dɔɔnin tɛ u bɛna na sɔn ka mun ni mun kɛ don nataw la ko maa si t'o dɔn tile 2 tile 3 ko a tɛna kɛ i n'a fɔ ko min ye Maduro minɛli ye dɛ ko wulikajɔ ni cɛsiriw ani fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ Irankaw bolo min ye masimafɛnw ye wa min ye Amerikaw ye fana u ka kunnafonidiw kɔnɔna na bi Donald Trump kumalen a y'a ɲini Iran sɔrɔdasiw fɛ k'u ka marifa bila n'u t'a fɛ u ka fa fu k'u ka marifa bila fanga ye k'u k'o bila nka min ye Irankaw fɛ fala ye sɔrɔdasiw bɛ yen min ye faso yɛrɛ lakɔlɔsibaw olu fana bɛ yen o faso lakɔlɔsibaw ko yalama olu fana bɛna sɔn ka tugu sɔrɔdasiw kɔ wa yalama sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛna jamana bila wa ko waati ni sanga nataw dɔrɔn de bɛ se ka nin yira u na ko nka Amerikaw kɔni k'a bila u kun na u bɛ gosiliw kɛ cogo min na yɔrɔ tɔw la u ye yɔrɔ tɔw kari cogo min ko Iran ta k'a tɛna nɔgɔya i n'a fɔ u ye Nicolas Maduro minɛ cogo min na ani u bɛ ka Amérique latine ni Amérique arabe tɔ ninnu jamanaw olu k'o kɛ cogo min na an ye min sɔrɔ ka bɛn ni tile waati ye n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 12 ye fana yanni an ka don kibaruyaw la o ye nin sabula a ka teli ɲɔgɔn nɔfɛ i bɛ bɔ i bɛ taa sɔrɔ sa kunnafoni kura wɛrɛw bɔra a la a ka teli kuma bɛɛ an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Wala ye Mali seko ani dɔnko tigiba dɔ y'i da bi an bɛ se k'a fɔ ko min ye an ka maaba seko ni dɔnko la o y'i da bi février kalo tile 28 san 2026 k'a si to san 83 la min ye furakɛliso dɔ kɔnɔna na n'o ye kɛnyɛrɛye furakɛliso ye maa min don a tɔgɔ ye ko Bongana a jamu ye Mayiga Gawo Kado Fala ye a bangena san 1940 a y'a ka denmisɛnniyaw kɛ Gawo bɔlɔn kɔnɔnaw la k'a daminɛ o la sa min ye Gawo kalansow ye a y'olu kɛ nka waati min na Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Fala ye san 1993 Modibo Keyita ye kalanden denmisɛnnin dɔw sugandi Fala ye k'olu ka taa min ye kibakaw fɛ ka taa dɔnkilida kalan kɛ Bongana tun bɛ olu maaw la min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a daminɛ o la sa fo ka na se nin ma a ye nin baara in de kɛ Fala ye Bongana Mayiga a nalen ka bɔ kibakaw fɛ Fala ye san 1976 san Bongana min ye Gawo ye denmisɛnniya kɛlen k'o ban pewu ka kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ k'olu ban i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na denmisɛnnin maa taa min sugandira Modibo Keyita fɛ k'u ka taga Alava n'o ye kibakaw fɛ yen ka taa dɔnkili kalan kɛ o senfɛ u ye tɔn belebeleba sigi n'o ye fɔlikɛ jɛkuluba ye a fɔ min ma ko Lasmara village de Mali u y'o sigi yaasa sa kibɛn dɔnkili ani farafina dɔnkili k'olu dorogo ɲɔgɔn na san 10 kalan kɔfɛ min ye file kɔni ye Bongana kɛra o fɔbangana ye o de kɔfɛ sa a nalen san 2070 sa ka se san 2080 san ma Fala ye a taara i sigi Kɔrɔwarikaw fɛ yen min ye Côte d'Ivoire télévision so la sa min ye fɔlikɛla fɛn fɛn tun bɛ yen a kɛra olu ka ɲɛmaa ye Côte d'Ivoire RTI kɔnɔna na ɲɛmaaba min ye maa caman dɛmɛ ka se ka dɔnkilida baaraw kɛ i n'a fɔ Alpha Blondy ale tɛgɛ ɲɛfɔlɔ n'o ye Ja Glory ye o kasɛti ale de y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ farafina salsa o kɛra diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama o kɔfɛ Bongana Mayiga san 1992 san min ye baaraba min n'a y'o sigi sen kan a fɔra o ma ko African Do sa maa minnu bɛ n'olu bɛ salsa dɔnkili da farafina ale ni nanzaralakaw ni min ye maa minnu bɛ Amerikikaw fɛ New Yorkkaw fɛ Fala ye a y'olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka fɔlikɛlaw kɛ olu ka salsa dɔnkili duman b'a da o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye Bongana Mayiga ye a ye Niger sigi kɛ kosɛbɛ a yɛrɛ ka o Niger sigi waati fɛ maa caman yɛrɛ kun ko k'a kɛra Niger ka ye nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye maliyɛn don Fala ye o bɛɛ kɔfɛ Bongana a tilala ka na kɛ jabaranin fana ŋana ye tuguni TV5 Monde o ka jɛmukan bɛ fɔlikɛlaw tɔgɔ la n'a fɔ ma ko Star Paradis a y'o sigi k'o baaraw kɛ san caman kɔnɔna na mikoro a b'o dɔn kalan a y'o dɔn dɔnkili a b'o dɔn maaba minnu bɛ a bɛ se k'olu lasɔrɔ
min ye seko ni dɔnko tigilama balabelebaaw ye kuma tɛ dɔnkilidala olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka nin waati laban in na a yɛrɛ ala ta sa ka n'i sigi Bamako fala ye waati sa ka waati laban ma bi n'o ye février kalo tile 28 san 2026 ala y'a ka kalifa minɛ a la furakɛliso dɔ kɔnɔna na a kɔni taara ka tiɲɛ belebeleba to tiɲɛ min n'o ye fɔli ye tiɲɛ min n'o ye kuma lase ye kuma min n'o fana ye arajola kuma ni télévision na kuma ye wa tiɲɛ min ni o fana tabagaw fana ka ca bi sabula denmisɛnnin caman bɛ yen fɔlikɛla caman bɛ an ka jamana kɔnɔ Bongana Mayiga a y'olu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ don an bɛ dugawu don kɛ sa yanni a ka janaja don ka fɔ k'ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ sunkaloba in o lahɔrɔma kama o la sa an bɛ taa tumutukaw fɛ yen san 2025 décembre kalo kɔnɔna na fala ye min ye Mali marabolo 19 ni Bamako olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye biennale kɔnɔna na san fila o san fila denmisɛnw ka lajɛ min bɛ kɛ fala ye seko ni dɔnko bi min ye Sikasokaw ye min kɛ Baba Alikayidu tɔgɔla so kɔnɔ e ye min ja mun sɔrɔ an bɛna o yira maaw la min ye Sikaso turupu ye fala ye ale ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo ɲina o ye Nɛba Solo ye Sulemani Tarawele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Nɛba Sogo an ka taa Baba Alikayidu tɔgɔla ndolanci kelen o kɔnɔna na tumutukaw fɛ yen.
buru mangame amanga paso buru mangame au manga tika buru mangame wa afo ni ye yiri tige emiri abala ko yiri sara ni yiri te falina ana yiri no roblade wa yiri te falina abalule balimo aina angana jike yiri koro sinima andeu ona modé na loma sama olu na yiri tona do londora
domae. Ala edanike, ala makenyelike. Ae welelike ama mawa kilintarafa. Faucado beni welet mado. Alimasa itinye jofa sode nunawa. Kine faso de nuna. Iga klene ya sirajira uwela. Kine faso de nuna. Iga faso kanudu kusukuna. Kine faso de nuna. Iga pensi ajira ubela. Sabusi gana bana kise dona mayala domi. Dame tigi kera yele bona ye kolomalife. Bene ni mana jigia ucha mantiena ko sababu kebe malia dalu ke filia tawe dogera ya di medenui dalu ke fala tawe dogera bali mantanui dalu ke ji antawe
dibi ye ni y'an dɔgɔya o kelen don fitinɛ yele nafa tɛ dɔn ni dibi ma don fitinɛ yele nafa tɛ dɔn ni dibi ma don dibi dibi ni dibi ma don o tɛ dɔn. Ala hinɛna anw na k'an sɔn marabaaw la faso kanu bɛ minnu na Ala ni ce. Ala ni ce.
Sikasokaw ka fɔli an b'o fo a la kosɛbɛ min ye tumutu desanburu kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na seko ni dɔnko ɲɔgɔnda n'o ye biennale ye san 2027 ala ka o yira an na n'ala sɔnna ma o bɛ kɛ Buguni an kɔrɔ yan Fala ye o taali tɛna gɛlɛya hali don dɔ n'a ka di an bɛ si yan u y'a la na y'a fisara koyi n'o tɛ n'an ko k'an bɛ taa Gawo wa min kɛra tumutu ta la a tun bɛ gɛlɛya dɛ nka tumutu biennale ɲɔgɔnna bɛ fama ka kɛ Fala ye a ɲɔgɔnna bɛ fama ka kɛ minnu taara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko tumutu biennale ɲɔgɔnna bɛ fama ka kɛ n'ala ye an si jɔ ka sibiri wɛrɛ kɔnɔ an bɛna Segu Sido ani Banzardo yira maaw la Moti tɛmɛnen kɔfɛ san an ye san yira o ka Baɲaŋara yira bi kun ye Sikaso ye n'ala sɔnna a ma sibiri wɛrɛ an bɛ Segu yira n'o kɔfɛ sa an sɔrɔ ka tɔw tugu ɲɔgɔn na ka se ka Bamako Baɲaŋara Gawo ani San ani Kidal jouera sibiri tɛmɛnen voilà n'ala sɔnna a ma Sikaso jouera bi sibiri wɛrɛ n'ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ an bɛ Segu Sido bi ala ka waati wɛrɛ yira an na ni ala n'a kira sɔnna a ma. L'autorité de protection des données à Grand Marché de Bamako, que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence